Biyetinen do ye avril kalo tile tan ni saba san ba fila ani mugan ni wɔɔrɔ Bamako News TV jabaranin filɛlibagaw a ye aw bisimila an ka kunnafoni sitelimanw kɛnɛ kan kunnafoni daminɛna an ka sifinnaka salenba min bɛ yen nɔ ni a kɛra champion d'Afrique ye bras de fer la n'a tɔgɔ ye ko Bubakari Samabali ka fara a tɔɲɔgɔnkɛ fila kan siraba kasara dɔ ye u sɔrɔ nin kɛra Taba Koto sira ani Keɲeba ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko mobili de yɛlɛmana ni u ye sira kan nka fɛn min ye kasara in ye a kun jɔnjɔn o ma se ka dɔn an bɛ don min i ko bi jaabi kun fɔlɔ y'a jira k'a fɔ ko a jatigɛ bonyana ni a sira in ye an bɛ don min i ko bi ko basi fosi tɛ u ni kun na. N'an bɔra yen nɔ an bɛ taga Agɛlɛkaw fɛ yen nɔ nin ye bamaci saba ɲɔgɔnna ye minnu bɛ yen nɔ ni olu sen yera ayiwa min ye bamaciya wale dɔ la bamaciya wale in bɛ tali kɛ dugu jukɔrɔ mugu min ni dɔw ko a ma ko min awa ko u minɛna o de sababu la awa min ye maramafɛn caman ye o de minɛna u fana bolo o kɛra Agɛlɛkau mara de la mɔgɔ saba don n'o ye terroriste saba ye. Bamakɔ yan nɔ min ye bagan mara yɔrɔ walima dɔw ko bagan jago yɔrɔ don n'u ko a ma ko garabalikɔrɔ ɲamana poste ale fan fɛ a yirala k'a fɔ ko nin wagati in na ayiwa ko wulili kɔni bɛ sen na so ci ani gaw cili k'o de bɛ sen na o kɛra kununko karidonya in na avril kalo tile tan ni fila san ba fila ani mugan ni wɔɔrɔ. Mali la yan nɔ kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ min ye an ka sɔrɔdasi jalatigi dɔ ye n'o ye kaporali ye a bɛ ayiwa garde nationale de la ayiwa min ye ale kɔni ɲangina kiiritigɛlamɔgɔw fɛ san 5 o de dara a kunna a jalakira min kama o de ye k'a fɔ ko min ye marifa feere ani ka marifaw suɲɛ n'o ye kɛlɛkɛ marifaw ye ka taa olu feere min ye Mali kiiritigɛlamɔgɔw ye u y'a jalaki ayiwa nin wale ninnu de la. L'école karamɔgɔw ka lafasali kuluba min bɛ yen nɔ n'a tɔgɔ ko syndicat de l'éducation signateur du 15 octobre 2016 k'u bɛ jama ladɔnniya a n'u ka l'école karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen k'a fɔ k'u bɛna ɲɔgɔn ye belebeleba dɔ kɛ min bolodalen bɛ ka bila avril kalo tile tan ni naani san ba fila ani mugan ni wɔɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 8 waatiw la jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Sibiri avril kalo tile tan ni kelen san ba fila ani mugan ni wɔɔrɔ kalo kɔnɔntɔn o kalan kɔfɛ n'o ye formation ye ayiwa a jirala k'a fɔ ko min ye maa minnu bɛ ni olu taara ni kalan in kɛ n'o ye académie de la culture maaw ye walasa u bɛ se ka fasoden ɲumanya ayiwa baaraw kɛ cogoya min na olu ka kalo kɔnɔntɔn kalanw tɛmɛnen kɔfɛ baaraw kuncɛli olu de kɛra awa min ye ni bɔko fɔlɔ in ye a tɔgɔ dara min ye général de brigade Musa Sumare de la. Ni an bɔra Mali kɔnɔ an bɛ taga jamana kɔkan lamɛrikɛn jamana ani Iran jamana ka sigi ka kuma walasa bɛn bɛ se ka kɛ ko la cogoya min na jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ a jirala k'a fɔ u ma se ka ɲɔgɔn faamu sigikafɔ ninnu na sabu kuma min bɔra min ye lamɛrikɛnw ka jamanakuntigi dankan min n'o ye vice président ye n'a a tɔgɔ ye ko JD20 kari a y'a jira k'a fɔ ko kuma ɲɔgɔnya min n'o o laɲinina lamɛrikɛn jamana ani Iran jamana cɛ fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ Iran jamana ani lamɛrikɛn jamana cɛ bi ko marifaciw bɛ se ka jɔ kɛlɛw bɛ se ka jɔ cogo min na awa ko o kuma ɲɔgɔnya in awa bɛn ma se ka kɛ ko la i n'a fɔ u ka jalabatigi y'a sɛbɛntiya cogoya min na. Ne bɛ da sigi bi an ka kunnafoni sen telimanw na aw ni ce aw ka ɲɛmadali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.